سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره ولا كان لبنيا Allah kan sabu damu Allah kan tigi herela Allah kan woni herela Allah kan jenya Allah kan Allah haranya kiraw kunya kamo sigiro nyere kamo aw yoro kamo sal ala rasul sali Allah aslamu nam najara an bi Allah subhanahu wa ta'ala bi nam kafe arabado nazara kalo kile mugali kele nam akalo kono dona saba fla ani tanworo ammi mali kono ya nam ya bamako yirimajo nam yoro jamugo kulula gatala mari ambalma muso nam ananga kala le muso no fatima nam sangare annana anya daka kana bi kala ga ni ngi ngone ya nam obiga dalwe la harado obiga barkay ndunyi obiga barkay ni ndudewni obiga barkay ni ndutuyi wa obiga dalwe dona domina ni sew bi tagi ketimo are bibli ayi sadiri abile bana nam na ya laje nin kene bele ba nunu misi wo kele ni ga duko nam la hara ni ya griya laje ni jari na wallahi ina ko ku kana bunki Allahu akbar tare ayya me eba do me ko nin kene barga gabbo alabul nam eba do me ko nin kene gabbo alabul eba do me ko nin kene ni baraji basro yoro kene ko nin kene ni mo do ali kene na ibo do me basro kene kida ayyo lebre ayyo anna me bikala ke fatima fa nam samari ammi dugo ke ala kan zigi herela amin duy ala ka barka amin duy ala ka gidi amin duy ala ka korota amin duy ala ka yanga amin dudde ala ko be amin dudde ko yara bi ala ka garta ni mandanu amin ala ka muso so balla amin kidare bunya kama amin sigiro jere kama aw yero kama amin sal ala rasul sali bilbilay hari o na tabbe nam muwati na njera la fele mbate ay murado ni ngembe kan gade ani so ko fani gata Allah o kembe kan gade doni o ngani mbe ala ka here ni do wallahi ni ko ndegle do murafe limi bogola kaburu kono nam yela lo de wallahi yela tigla ni ko mura ele dese min dale de poje urgence la yela lo de yela lo ni ko mura ele dese mime te sigara la sita atuma bi to di yello la de wallahi yello la atuma joka kumi ala ta jarabi wati bela atuma mura mi na bana sita farga mi na bana to mi na bana an kuranai ni ala ya kene ya a jarabi ni ala ya dokara ka ko an kuranai wa unjana nai ay manga fenno no ay manga otuma nam mumni ka fe be here tiens sabu le bona bi se fe bela wallahi gatala am yalla de Allah kan so jarabillah mi sen ngoro amin anyo wala da mi ngere ga ya nga bi sigila nam yoro jamugula ya ودي أنا كرا صلى الله تعالى عليه وسلم أي جوغو تامين فو وكلي واجبي فرمزو نماكا أفرق سنماي نالا صنع أنا مولا قلبي
onaka dallu anye sangare lahara wallahi muso kan ka fɛn min k'a cɛ ye furu kɔnɔna na ala kira ko san lahara muso bɛ ɲininka a la cɛ yɛrɛ kan ka taa n ka muso ye mɛ an ka bi walanda fɛ muso kan ka taa min kɛ cɛ ye walanda b'o de kan lahara don ala b'i ɲininka muso e ka hakɛ tan ye i ye joli kɛ joli y'i jɛ min y'i jɛ munna o y'i jɛ f'i k'o ɲɛfɔ i jaba ala ye la nin jogo ta ye muso o muso jɛra ni i balola ka tiɲɛ kan i ka kisi garantira lahara wa diɲɛ garantira n'i ye den sɔrɔ o bɛ tatugu cɛw la fo ka dugukolo meleke wa n'i ma den sɔrɔ ala b'i waleden dɔ karaba o na i ta denya kɔnɔ komi i yɛrɛ woloden o t'i janfa wa o bolo b'i da kaburu den la komi i yɛrɛ woloden foyi t'a kɛ fo ɲumanya jogotaa min fɔra ko musow k'a kɛ cɛ ye n'i y'a jogotaa lajɛ kana an ka bi musow lajɛ i jigi bɛ tigɛ an denw na i jigi bɛ tigɛ an denw na mɛ fo k'a dɔn ala de y'an da wa ala ye hakili don an na wa ala ye kiraw ci an ma wa ala ye nabiɲumanw ci an ma wa ala ye karamɔgɔ yamaruya k'u ka wajibi kɛ wa ala ye kitabuw jigi zabura dawuda tawureta musa ninjila isa kuranɛ muhamadu ala ye ninnu jigi walasa k'an bila baara dɔ de la n'aw y'o kuranɛ kalan k'o ban k'a tɔ kɛ tɛntɛniya disu waliden ta cɛ ani walimuso kunɛ cɛ ani furusa ni faama so dɛmɛni o janfa kɛra jɔnni na an y'a k'an yɛrɛ de la n'o tɛ ala yɛrɛ tɛ dɛ o tuma ni wajibi kɛra ko muso kan ka min kɛ cɛ ye k'o ye ta ye malamuso n'i y'o lamɛn bi malamuso e yɛrɛ tun bɛ min kɛ i y'o dɔn sa o b'o kan ka kɛ i bɛ nkalon kan tiɲɛ don i ye sanjoli k'o kan a bɛ kɛ o tuma n'i mɛnna nkalon kan fo nkalon ka kan n'i ye tiɲɛ fɔtɔ ye ɲɔgɔn tɛmɛ ne kɔnɔ ala n'a y'a kɛ ala b'a sago da ma jɛ la Rasulu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam aw ko muso min selila seli yɛrɛ la ka su yɛrɛ la ka jagadi cogo la ka hiji kɛ a kɛcogo la ko ka nafila seli a seli cogo la ka wuruninw kɛ a kɛcogo la ko ni min cɛ sago kɛ ala b'i don jarama kɔnɔ hakɛ ta ye mani ni kelen y'i diɲɛ ala b'i don jarama kɔnɔ mɛ ko ni muso y'a ka hakɛ ta dafa ka ala sago kɛ n'a sara lahara jɔ don ko ani kira bɛ yaala de alijinɛso min ka d'a yɛrɛ ye a b'o yira kira la muhamadu ne bɛ ne fɛ wa kira bɛ diɲɛ di ala ma ala bɛ ne kɔnɔ ala ka diɲɛ d'an ma lahara an kan ka alijinɛ ɲini o kabako dɛ o ti kɛ n'an ma baara dɔ kɛ a ye to an ka baaraw kɛ n'o kɛra an sago bɛ sɔrɔ yan'an ka taa n'an ka baro ye a balimakɛ kɔrɔ min b'a ɲɛfɛ don o don o don yanni don dɔ cɛ kɔni don min bɛ anw bolo o ye don fila ye nka don fila don saba de an ka don bɛɛ ye nka a don fila tɔ fila in olu kɔnɔ dɛ don saba de y'anw ka don ye an bɛ don min na bi o ye bi ye anw ka bi tɔgɔ ko gɛlɛya anw ka bi tɔgɔ ko kaso anw ka bi tɔgɔ ko sɛgɛn anw ka bi tɔgɔ la nkalon na dan na an bɛ nɛnɛ na dɔgɔya wa an bɛ bugɔ fɛn bɛɛ bɛ k'an na bi sabu sisan ye o y'an ka bi gɛlɛya ye o y'an ka don fɔlɔ ye
mɔgɔ min bɛ se ka tugu anw nɔfɛ o donfɔlɔ la fo ka se o donfɔlɔ tile bɔ fo ka se o donfɔlɔ tile bi anw nɔfɛ gɛlɛya la n'u nɛnina u b'i nɛni n'u y'anw kɔrɔfɔ u n'i kɔrɔfɔ n'u y'an dabali u n'i dabali n'u y'an dɔgɔya u n'i dɔgɔya n'u ye nkalon da anw na u na nkalon da aw yɛrɛw la mɔgɔ min bɛ se k'o ta sɔgɔmada la fo ka taa se o tile bi ma o maa ka dɔgɔ dɛ a y'a gɛlɛya a tile ka bila ɲɔgɔn n'o tile binna tile wɛrɛ min bɛna bɔ o de ye ala bi diɲɛ fɛn bɛɛ a bɛ fɛn o fɛn dɔn k'o ta ye dugukolo ye k'o bɛ dugukolo kan ni ala de y'a bila yen o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ anw ɲɛkɔrɔ don dɔ an yɛrɛ tɛgɛ sabu ala ti kuma k'a yɛrɛ diya wa ala ti fila fɔ ala ti kuma fila fɔ abada ko kuma ka fɔ ɲɔgɔn a ye kuranɛ lajɛ dɛ ala de y'a fɔ n'a ye ni ala ta kɛ n b'a ta kɛ n'a ye ni ala dɛmɛ n b'a dɛmɛ mɛ ala bɛ min de ala t'i ye ɲɛ na o a bɛ ye yan de dusukun kɔni o tuma ala de ye kira sanuma cɛ ma n'o ye Muhamadu ye sallallahu ta'ala wa sallam kira tɛ bilen nka anw minnu nana kira la kira kɔfɛ ka sɔn kira ye ka tugu kira la anw de duganden ye n'anw sɔnna ka baara kɛ ni tiɲɛ ye ni laadiya ye ka jɛn muso ŋaraw kɔ ka jɛn wari ŋaraw kɔ ka jɛn ni sɛgɛn ni gɛlɛya ni ɲani ye walayi fo ala ka fɛn bɛɛ bila ko a ye taa nin de ye sabu fɛn bɛɛ ni anw ka sɔrɔ kan o tile mana bɔ bɔkɔrɔ la an tɛ foyi o don balimasira dɔw bɛ ye hali lahara dɔw ti ni ɲɛfɔli kɛra ko a terikɛ sigiɲɔgɔnkɛ denmuso denkɛ denmuso fɔlɔ cɛ dɔgɔnin bi o kɔni b'a gɛlɛn kosɛbɛ mɛ don min an bɛ tile fɔlɔ la a yɛrɛ balimaw bɛ ba la an bɛ tile fɔlɔ la don min a yɛrɛ musow bɛ ba la a denw bɛ ba la a sigiɲɔgɔnw bɛ ba la a ka kalandenw bɛ ba la tellement a bɛ gɛlɛya kɔnɔ mɛ tile filanan la mɔgɔw bɛ na silamɛw nin tile sabanan sa o ye a balimakɛ ka fatuli ye bonya bɛɛ kɔfɛ a laban ye saya karamaw bɛɛ kɔfɛ n'a laban ye kaburu ye laadiya ni kiriya bɛɛ kɔfɛ a laban ye saya ye i ka jogojuguya bɛɛ kɔ a laban ye saya ye hali n'i ye san 1000 malo a laban ye saya ye o tuma anw laban ye saya ye an y'o dɔ dɔn an ka sigi a bɛ kɛ de kɛ ni nin don saba in ka ban don fɔlɔ in kan an filɛ o fitiri sira la o tile bɛna bi sɔɔni na kɛ o tile tɛ e bolo tɛ ne yɛrɛ bolo a bɛ ala de bolo ala ka ko ye waati ko de ni y'a diya k'o de kɛ maa si bali o tiɲɛ dɛ o tuma 17 heures sera ka ban n'o y'an ka tile fɔlɔ tile bi ye 17 heures ni 18 heures kɛmɛ n'i ye muɲu balimakɛ n'i ye muɲu Seydi Balamuso n'i ma se ka muɲu yɛrɛ i t'a kibaru mɛn dɛ muɲu b'a ɲɛ ala k'an dɛmɛ amma a tile laban o ye kɛ ala ko k'an bolo don min na ni i bɛ taa bila kaburuden la ka bolo b'i la k'a sɔrɔ étage ni fɛnw b'i kɔ yan i b'a dɔn don ko setigi de ala ye ala de y'an da a b'an bolo wa a ko n'a y'an bɔ a b'an ɲininka ala k'an bolo tiɲɛ ala k'an fatu tiɲɛ a balimakɛ ni bɛ n'o ye ale Sangare kɛ ni don dɔ cɛ nin don saba in kɔnɔ n'an bɔra yen an ka yɔrɔ jan kalandenw an b'u fɔ k'u barika da k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye k'a ɲini u fɛ sinjan ni kɛnɛya ani labanko ɲuman ni lafiya a bɛ ala bolo ala k'o di an ma ala k'an n'u kɔrɔta ala k'an n'u jidi ala k'an n'u taga u y'an kanu ala kama ala ka hɛrɛ k'an n'u kalandenw ka ɲɛmɔgɔw ani kalanyɔrɔ tigilamɔgɔw n'o ye jatigi minnu b'an bisimila yan an b'u bɛɛ lajɛlen fo jamakulu o jamakulu ni ɲɛmaa t'a la sɛtanɛ y'a ɲɛmaa ye ɲɛmaa bɛ anw da la ala kana sɛtanɛ k'an ka ɲɛmaa ye kira yɛrɛ bonya kama sirifu bonya kama sallallahu alaihi wasallam o ko n'an bɔra yen
أسلموا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين أمي تغايني ألفة كبو شيطان تورما شيطان من غرف فرلا كنوبي ألفة كبو كدما بلجي ليه كبو كويد ni ko ko tuma minani allah taala meleke wele agone ala bina dabe do da o de ngadani labai ni yoda ndi foi dabele atoko adama ni ada ngalo nyodo ni ada wallahi ni ala jemadu ke tuma min ala de ko meleke yo meleke ko alama ako ala ebi adama dam ngama ala ne bato ko do akko oni bato hayya ako ala wallahi kana adamada ko ala ni adamada ko adamada tina fuye ya adamada tina fuye ya adamada tina fuye ka ko le ya kona kala ni won tace ani ko julu boy Allah adamada do na ñu ko ñu yow kene adamada do na ñu ñaba ya una dolo da ñu ne wallahi ala ato aw meleka bulu aw ni barkada aw ni ko mono ala ko meleka bo أقول ملاكه ni ala bil fayda do aw sudo ay sudo ni chanda ala bil fayda malaga pardon ayya tuma binani allah taala nana adama da anga wadi labai da tida ni jawarta ni sa ni banu sara mu chila sara la ka mine melaga bi ala kore ko ala o ma fe ni kana adama da nga do da nun ta ce ya wallahi ndagale ka ka budum nala kera ni ga furu ta galoka ki ga bi galoka kamar maya kama ajiyar da kama melega obi ala kore ko ala ni da kale ga wale de ke wallahi ya ga au ma fe na nge kana adama da ne da mu arama do mina nyon da ce fara wallahi ni do so ere ke jamba ka furu sadi ke forceli ka soro furu ko ke wa jama fo kala dan na furu sa kumbo robbe melega obi ala kori ala ni dai ni ma fe o ma fe ala ni kana adama na dinda afara ne da mu do na ni ya ke wallahi ne ce wallahi sallallahu melega yo wasu ala nan wasara Allah miye masai falu lima yuridi atifi ai nimi ajabo de ke wala ya kan ko wallahi nimi ajabo de ati wele pulisila abara tuma mi na sigira de zai gona ya kanu wajirila maso sigira ya nuga sai kundenina nyanina karamo sigira ya nuga furege kundenina nyanina aw wa ala kota aw ma alai aw ma kira kota aw ma kira ye baye o rabbe ala mi lega ko reyo ko ni da ko do ye ne ala ma fo aw ye ngumi fere do termino ke nyaado beti sona na nyaado wallahi ngam ni mo sona ke okora islamu ala yarabika waso meleka wala ni awdinne ni dangala ala bidi waso aka kuduwa wala aka meleke bawla ni awdinne andi ni yorayna anan tuge ngam wallahi leble ala di so ni waso meleka wala ni onye ka frama yi ay atma afla min an ma ke ami ala tan kaka كاين على فكرة أنا كاين كافر آمين إجنوا الله حيا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين كوكو جينا من سرنا نعم هل تجيب الله من سرنا نعم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألا جاكشي تبغى تماما بقى ولا أنا سينجا ده ولا alli dara shufe ni wula dugu la le ya yi tiga tiga so wobli idale ka fuka fatara a'udhu billahi minash shaitanir rajim amare amin Abdullah ibn Abbas Allah ka jeba amin Allah ka jeba Abdullah amin Allah ka jeba Abbas amin ala de yafo to sayyidina Jibril kire de maga folo mina o de kira a'udhu billahi minash shaitanir rajim amin aye kira dige a'udhu fola nam kuma mi kira sero la aya dige bismillahir rahmanir rahim kuma mi nasero la nam asra ka fo e ikra Allah akbar o ko ne haya fola
mais do ko le ba ko ko basmala bismillahir rahmanir rahim ko wala qur'an ajri ko wala ayat ko qur'an ayat ko no qur'an qur'an folo ko ala kan so ba amin tagani ne ko ala sa ka ba shaytan to roma aslamu amanga kala da min ala to barka mai no bismillahir rahmanir rahim amin masam ne je hin lo bole ci anillah la ne karangare ci mazawarati masam ne ayyo masam ne ko damne na be ko la ba famo ga famo ko ni ko ko ba buli ti ko buli alai mbal ma gane mbala mu tunde ba mana ne de iklu dal buli ti yere ga tun ci damna ako tu bismillah yo problem tu ni ko ba mana ma ko tu ko problem o tu wallahi bele buli ti yere bi ci de bulu ko tu ndi ra control tout ne tigara dabel tout ne tigara nga boli bela bismillah ni nga bara damle ni ala ko barka bele bele boli ko yere de ka bulu to ya ka ala ba yere bismillah masaka daw ka kula di ka to ci ko tout ni tigara control tout ni tigara tanana tout ni tigara nga nashula bismillah nga mati ala la abada nyata men so ba kayya ni zara nga Allah ko ga kiliti la bala Allah be de ko mu kando wonne ko Allah ni ko ngudi mo kiliti be la ba de la amare ni mo ki Allah ko galle ke ko galle kiliti la bala aba ko ne ko Allah ni ko ngudi mo wallahi ka tala abisro ka projet di ma ko fini hal ala ma so ba dike ala mo tew ko na be ko yi wo bi ngala ala mo mo wallahi bele orno tala ka gro ma ngam ko puldu to ko ni direti ko je ngani do wallahi ngani ko ti bo je de ko ti hayya ala ka me so ba ke to ko ko ke de ala ko wallahi idu ko go da be wallahi ko boli alai boli mu jiri dasale de ya ibangena dugukolo ka iwolole itara numu fe oliwe jiri ne la kadima kera walma semini itara fula itara bumuzu jole tike ka me bamne i bumuzu labe ka do dirma ni oli wallahi to di ka alai me tara bumuzu min dige o jonde no ko la ilaha illallah boli ko boli ye alai boy tara yiri min dige to di yiri duri hayya la ilaha illallah yiri durma du ko lo mi o ti fata ko ai o ti bata ai o margi ka bonne ai o ya ko margi ai o margi france o chino margi ai o mali o margi ai o de margi al ala la ha wallahi Otma ala ne bugolo da ka fara kai ala e diri foneka ala kunte era kunte ala na ni ifa kunde iba kunde ya mu ala sona ko lu glay olu ka eso e ka ta yiri tiga kwadaji tuka ka woro daji boka ka shefa ka jini boka ko de ala e jini fenjene ya ta fenjene ma ka na fen wala mo ka fenjene ra ka ma ke la eka alaba ka jeli boy ka alaka ken wole ni bi ke ka dige bogo be ni sel lagay do wala tew ni jeli mo ganna ko ko munasabu ko jeli no wole wallahi mo ayo boy ka alaba ka boy arata be ay la ilaha illallah hay mo wala fi fola bi anya nga kala dem ne do to barka fama ne fama ko do ne changa wallahi do la ko bi bateu ore abora o de bulu no ala ko wallahi wa ko bi tadi o de bulu aya gaddo mola hayya
ndilla ko fa su ka zama dugo dola dugo janda de ko ala ka ce ne ma ko ala kan de ne kan de wala kan sor de ne kan de wala ga yi gara de ala ta ya ga ce ala ko de amin ni ce de na barakallahu abinya sadri ni e bi ce ka ne bi galoka ne bi bolu ebi kota ne bi datu bi wallahi amma bawa ni bi galo ka yare ebi malu ni bi cheka ni bi korota ebi na tumu na jawe bele Allah chenge amin aya joro do wala wallahi dugo e joro ba de bala joro ba dugo bi ci fekela dodola nam nabi Musa alayhi salatu wasallam atato ala yoro ani kedo nyonyo ko ni Israel iba fo ala yoro ko ka fendiya min ga ala rafa mi fe ka fo ala ya ka fedo dinema fen yere nyona tam wa ma baade atte fen yere nyona so ayya akabu wa tan woro ko mi kala ko ya ayya Musa nana turisina kulula kana ani ala ka kuma nyonya te ma baade Musa yi kodo Musa ma taga kifo ala ko Musa na ya ko tido ma fo ya Musa ya la ko che mulati ala ko fuita ko lula ala ko Musa ako che mo ko de bedela Musa ya do dendene ala fe batanila na che yim zofu sanjama de mo gala bala abu ko bedela Musa safoye ko dende mo che yere farkulu nere ala de yadda ni ma dingi se bla farkulu Allah hayya yoro fami dala bulo ko ta dega de tabu ala ka san dolo wallahi asma Musa na ci wace ko ala biya ko dimma da ifar kurul ko koy ci da dinga fifi hayya cey mu ne nam cey program ma ka fano ne ay here bodo ke doy mala sunyana hayya o tigi de go kai Muhammad bela abu de Muhammad o tigi koma ko ala gi so dela ko ami ala gi so dela ko ami ala gi so dela ko ami ala gi so dela mo family ay amina shenzo bote nga chey go ko katmoka nga kedo ma amina wara kabele ni so bote la fa goro o gele nam musu fila kuma kebulu musu fila benna la fakoro la begina hayya e saba jizo saba musu saba be garga so afegina hayya dinda o kale ke Musa wele Musa na ya aw de ala ka kirawi aw sifli aw e kirawi aw mukodo aw e kirawi aw ti febo mi ma foye Musa o wati jala iko ala de ko dinda farkolo la ni flaga teso Musa tara ndiga ni malaku la akbar Musa na ala ndiga ala ko Musa ma ako Musa ne kuma dinda farkolo la gai ma mi nge o tiye dugo mi ngai no de sabadama meno tiye o tiye dugo mi nge na kunye amina ko ka tanse dugo sha haga ma wallahi muno de haga dama nga tana shin zabala ni tiye da wasu bala ko dor tori ayya bele me ko Musa ko tade ma ko ala bi sodde la ko ami ala gi sodde la ko ami ala gi sodde la ko ami ko ala gi sodde la ma kuma ala gi sodde la ma kuma ala de ko Musa ba ko na kuno bela mine ko na ko no na wallahi samare ma ta min sallallahu alaihi koli do bitu be ka ila ku jade ko nyana mai ko badi abi joro mina wallahi wode ka jalwa do sawu samare ibi joro mina wallahi la arabi ya fay ma pew Allah akbar bele mo kitabu do ko ala ya fara murido ma ko to dabaji tabanna dimgo yi sigi dabaji la abe kana dabaji mi no ko bala mur kafiri kalmi kala jina ma songa tan kalmi kala ay jole tudi dimgo ki mi ala ko nya fay wallahi bele la xam bo ibadun na ko islam ya ni wallahi no tala ko abana
bo angara mo do fi hine bola fa na sirki olu ne hine bola nga nyon tro misri la wallahi hal ne asro ni ne be buka e bi taka anga sirki ke ngate mo ko on ne ko bola bele o talo ayya o de bola ke o tala dai uyo do ko bola ala kame sawaba amin o kona mura amin salli kira labaka amin salli muhammadu ka nam kira wala se kira mi amin salata ayo se maganga udi ali madna ko udi amin salata wallahi muhammadu kira fola ni kira labaka ibe mogo magame bitrila nam eko ni jelaba sira nam ako jurumu bi juguya ko mazakan je kele dina dajali ko nabla isa bi jigi nam ka bi jigi subhanallah ngare ay ala de ya ko qur'an na ne ala nga dine dafa ka de kira muhammadu ma qabla kira ne ko misalla nam fatmata iko mo ko no mi ni shi nam ngo mo ko dulu ni ko ali nam me ne sabi mo ko kemedu mo ko kemena dune nam iko ni abane ni mo ko wara yiro ko nam ko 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 mata filla on ma ko ko de do bo ala de kira wala tamen me kira keme saba ali tan saba nabla isa tan flanay muhammad tan saba nay wa kira nane ala de afo ko kira labadu wa ala ko nye dire dafa kadinga muhammadu ma ko man ne ko doro bi jigi o khore ko ala filla wala ko ko ala galu wallahi subhanallah me kira laba ko rozme abana eu fui to ko mare nya dafa ka dina o ko razme fatilu bejirimo ne ka wago de namro ko tinda do na to koy tan man to le do ko nani hanni kan na ko mi ko ga pre atiga dum abada jasula mutafara dafara la gara nani dafara fitri sabai mutafara ta ko nani dafara fajri sulay selibi ga ganyi shi koreya ba fa o dafara hal na ka dugu ka bo hal na ka wolu ke ka bo hal na ka jamana sigi kungolo ka bo a ti se ka sila bada ka nyisha ka dugu ayya fona ta na ka dugu ya ka ba fa sa are o ta ka dugu ide ay al kaba ko o dafara jaga bole wajibi la gela o dafara ti farida na sekari o dafara ke shudu de jawbe o dafara otuma o de wele ko dina da wallahi otuma ni fɛn dɔ la point la ne ko ko dɔwɛrɛ bi na ko o kɔrɔ ye ko fɛn dama ɲɔgɔn sɔrɔ point wallahi lebre isa kabako ye min b'a fɔ ko isa sara dɛ ala de y'a fɔ ko kul nafsin za'iqatul maut o ye ka kuma ye o ye ne ka kuma ye a fɔ ala bɛ kalo tigɛ ala ko ni bɛɛ bi sa o ma isa tɛ ni dɔ ye o ma isa ka saya kabako tɛ ye kabako tɛ ogo isa ya alai nam do ko ala din Allah ya befra mumi isa bagira nam nu ko ba ma ko apai wala di ke na ba ko ay din no nam na nu ko ba so mo no mariama e ko debi ko chudi o be derni do ko na mikmone mikmo hayya ay mi nga mikmo ne isa de ni no ko mode ni dala kan ni na mali dalude ay ni nga abu mi nga afakal allah akbar ngare kabo kala mo ro dinna ko wuli wa fala de lu mo kabo kala mo ci ma tati mare mo aga mo ga du boy ma de ci ma do mo ala de do ala de subhanallah mo ya so ni mo fara ko o de ji da kan mare ma allah akbar ni ya so ye ala ka kira na ya da biyo so ga ya faga ko ye ko do mare ya mala subhanallah ro garodo ala ka da mi ba so bri way subhanallah me di bagde ko ne akon ne ala ka ni de dara de ni ne isa de na me de lu de kana bo saka ati ke ka wallahi
كفرمرو لا أدينا ما دليل بوبنا نعم هو على دين ولا بوجنا كمورة فوق كم مرة يا مكتوب دي باب بيكون يا لا أكبر mais kasoro ko madam ngafere tole e mariama e be jowodo ala wala je be mina asulla ka sabra wa mugassima ko ni dala fana kala gari ay allah akbar hayya wi sagariya je ba nam ko sabga ko na mariama ka subhanallah wa ni ko sagariya ko na mariama nam o ko re sagariya je ne ake wallahi o ko re mariama je ne ake ala ka fu samma min ku fa qur'ana o kore da lay sati halale ala ka kira wallahi lebele mata da guda wa wi zara yake nan azara da yiri wala wi shidda da yiri chaka yiri chapke da yiri tiga safa kuma kan nan ya so ka yiri da na tiga yiri da chamto la ka cheki ka chamto ka zara ko lo chipu galoka kira wallahi o no fayna wondo bi to ala na beti to ala ay beti to ala do bi to ke Allah kan fara boto nan turala nan kai wallahi Allah kan mu amin o ko namure nan amma nga bele bafu no yana to warba nyumay nam no de gam gam yewe no de asidi ya Sheikh Sharif Usman Madani Haidar adra lebele afuka barkada awali mando nam kadugo kay kagina ke sijari kenan la bunman lafiya bi ala bulu ala kodana amin ala kana korota amin ala kana sagoda amin kira horoma kama amin bijay Mustafa sallallahu ta'ala wa sallam sari amare ay gira ga kumu kle nam anaga bikle ni bu fle nam kana bikle ay ni bikle tam ce yi tiye ni ga hashi wike ni ga nywe ke ni ga mai wallahi o tiga mai ay abada nga ni kum ble nam ibi di fam wallahi ba fam amare pulu mo nam faramo wa kai di dobe kashe shi na ba foko oku teliya ko wajulu ke jona no te ko gurbu isanzi bas wallahi amare fu itale kumlik nam wallahi keme sama uyo keme sama ke ga isanzi ta nam ko ga gurbu la ko wajulu la sombo gurbu ko gurru ko isanzi bana aydra walla ko ba mo ko gaw nam ko jirbi ala deme korbe kem allah akbar ay ya bisa daw wati Allah akola ko ala ka migro ni biya nam be kuno kawai wallahi ala ka migro ni biya nam ka filisi ba badrisi ba ay fiu so wajulu ke kat kira dun jama ay dara ka demna ni shi kona ke wallahi amare na ko ngoro ko be nam odo famu to do ay abara ni famu ko do yim go to take wallahi karamu ay dara ka demna ti mumli wara do ni pulsu ka mumli te wallahi kabi mumli manga bara bodro oro bebe tu so manga me ko ni baba ta ko famu so Allah akbar tari amen biya tuwati nam ala sono o ka adjo digina kira wallahi fanguru ko ni hadra lele famu jago jawani dara ko la ko ya ko ko temenyente ay bala ke dara ba wallahi lele hashi ji bono pew ina shan ya ko wala ta wallahi monsieur Godoni mais ka foka barka da ku fra ka ro da ma ka famu aka do ke nyere mu go ba ko la ku ko amare jine ji de bari fedo ay ala ka to wani amin ko na mora ay wallahi ngara ngara yi no de muso kan ga fe ga chei ne fu muso hayya fen san anna ma la kan ga ma ni ne afa ala kama an ga na ga la kan ne fu ay Allah mi difli aka ma hayya no karanga ko so bala chen jebila ni ce ya farima nam abalole hale 2000 dollars la ka so ida ti jala nam ma dola ala barka dulu Allah akbar te me ne bi la ala chen mais ni on ni ce da ta bu ce ka o
o cɛ faatulen ka sɔrɔ ka na don su kunna ko yafa ma o ko ni si tɛ su ye sawo ni se tun bɛ su ye i tun bɛ tɛgɛ sɛbɛkɔrɔ da ɲɛ kan fa b'i kɔ ka wuli ni cogoya tɛ su bolo ayi yafa ɲini yanni fa bulu ka gɛrɛ fa bulu bɛɛ tɛ saya bolo dɛ yanni ka gɛrɛ yafa ɲini kabini sin jɔlen don n'o bina muso wɛrɛ sara e ye yafa ɲini o tɛ yafa ye o ye de cogoya banna bolo ni fa bulu yɛrɛ muso kan ka fɛn danga cɛ ye a y'a kulo da la a fɛn da fɔlɔ ye min ye muso kan ka kɛ labato fɛn bɛɛ la fo n'a kɛra ala sɔsɔ la la femme doit obéir son mari dans toutes les demandes toutes les cas d'infraction muso kan ka kɛ labato fɛn bɛɛ la fo n'a kɛra ala sɔsɔ k'i cɛ bonya ka wele tɔgɔba la ka wele cogo ba la ka wele ni yɛrɛ dɔ ye n'a y'i ci k'o kɛ bonya kɔnɔ n'a bɔra kɛnɛma a tɛ min fɛ bɛɛ to n'a donna a tɛ min fɛ o tolenkɔrɔ don n'i b'i ji d'a ma mini bi ni sosora ye muso n'o ma fɛn min faga e ka bonya barika la ani denw ka o t'u wuli dɛ sɛtani i kɔrɔta a kɛra di mɔgɔ sara dɛ ala k'an bɛ sɔrɔ n'i ye ji sigi ɲɛgɛn na cɛ ye n'i sosora a kɛrɛfɛ i k'a fɔ a ye ji sigira hɔrɔnmuso tɛ kuma a cɛ fɛ k'a kɛra sani mais tuma dɔw la anw dɔw bɛ ji sigi ɲɛgɛn la ka n'o jɔ da la i n'i teriw sigilen so kɔnɔ baro la a bɛ na kamana siɲɛ ko tiku tiku bon o tuma tiku tiku bon baga bɛ gɛrɛ ko heyi e kan ka fɛn min mun ye e nana fɛn min kama fɛn min y'i fo e y'i fa bila fɛn min kama e y'i ba bila fɛn min kama o tuma n'i ko ma ko heyi a kɛra kojugu ye dɛ n'i sosoro i k'a fɔ a ye ko ji sigira bonya kɔnɔ i k'a wele ni bonya tɔgɔ ye kɔkɛ y'i ja o tɔndɔ y'i ja o papa y'i ja o baba y'i ja o a bonya kana wele a tɔgɔ la o muso dɔw bɛ cɛ wele a jamu na anw m'a fɔ haramu don anw m'a fɔ a cɛman ye nka ne kɔni y'a ye ni kun ye tɔgɔ wɛrɛ da la min t'o ye o de kun ka fisa dalilu ye jumɛn ye e bɛ se k'a wele misali la ko samato ye mais denw tɛ se k'a wele ko samato ye wa e de kan ka denw lakala denw labali mais n'i ko baba denw bɛ mɔni baba ye mais ne ye wele ko samakɛ bɔra samakɛ minɛ samakɛ kɛra ta denw bɛ samakɛ furu kama tɛmɛ i k'a fɔ o kɔ fɔlɔ ma mais alajabani dɔw bɛ cɛ dɔw tɔgɔ ye madu o muso bɛ wele ko madoni mais o tɛ muso ka tɔgɔ dalen ye dɛ c'est-à-dire mɔgɔw b'a wele ko madoni muso yɛrɛ y'o ta ko e cɛ tɔgɔ ye ko madoni tuma dɔ la fana madu fila bɛ so kɔnɔ maduba bɛ yen madu fitinin bɛ yen bon madu fitinin tɛ fɔ dɛ madoni yɛrɛ de bɛ fɔ ale ma ni madu filaya cogoya ye muso yɛrɛ b'a fɔ ko ale cɛ ye madoni de ye o madoni na bɔ i fa bagaraba ye n'a ye bagaraba bila ka kita ɲa bila ka t'i fani ba ye kana madoni nɔfɛ o madoni ye madu kɔrɔba ye ka cɛ jaabi bɛ sabali ni ninnu ye hɔrɔnmuso ti boli cɛ nɔfɛ dɛ mais anw dɔw bɛ dɔw jɛ ka t'u minɛ sira la kari ko nafolo de b'i jɛ sira la ko nafolo
hayya haramu tu buri kenna ayyo haramu tu ta ka porta ka tewel ay mais on no be bien faire de kan ya be ala ka be so amin ko muso kan ka kala ba to fe bela nam wana ka ala so ko ke iyera do fo so ngari ke labe ke e ke bora badar la tika dai nam ke ni wi bari wallahi tika florni brebe marba tani farabwala ko ga shi tika ke ni jale tiki ni jismo ka dai wala be ka ke ni salatu ka dai wala be ko ki iyera ko do bi ko da ki warte ko ga tiri kala sumani ulu gawe fayda wu ni mi yer ka fu amare muso muso ya kala ni ga fala ki ni wallahi wike matala nga hali madola nga muso do nu ta ni ga ko wai Allah akbar hayya sadir tan mo da de mo war ko la nam nu bi ko ko wai wari ma aya to bere bere ko tare tare nu kara muso fe ke ala ka so go amin aflama nam pour la femme doit tenir compte l'heure de sommet de son mari ainsi que l'heure de mariage abo muso kan ni jaddo a kes no ko mala ani tega dum ni ko mala kes no ko ma nam ani tega dum ni ko ma ke no ko ma ko ro jume nam ni kes no ko ra muso e kana digi digi ta fa sama sama fa si rajibu la dara rajiba wallahi ni kes no ko ra nam debi zene munu ma ga ka ulu bla kelma ni kes no ko ra nam kan ga debi so ni ni baba no ko ra nam akana ma nam ngere ayya wala sa kiri kuli ke Allah ni kes no ko ra kana na ika sagi kolo dunu dale ko datu kana ni ka tuka kolo dunu da ku bla nyongo dabla ni kes no ko ra halle deni walla da mi mai sana e krafe kana fi ba ko ye kana ga aga ma nga bo kada ko wajja la ma ko be rabu amare ya gadullah hayya bigi kanu kes no ko mala ani yani chadini ka ma dubri ka ma ko mi ni aw ka dubri la da mo mi la san media ka mera bi muso yi gele ka be ni mais an ka muso dɔw bɛ yen walahi olu ka tilala kuma seli fana tɛmɛnen kɔfɛ n'o ye mɔgɔ mɔgɔ la a bɛ di jarima kɔnɔ o mɔgɔ tɛmɛna de a bɛ se ka kɛ bi sarima bana mɛnɛ na a bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ walima lɔgɔ bana mɛnɛ na a ko sumanen don a bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ walima dunan dɔw kun nana n bɛ retard la bi walima nasɔgɔ yɛrɛ nana retard la bi walima n kun taara ci gɛlɛn na o bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ mais k'a kɛ minɛta yɛrɛ ye o ye to bɛ mɔ fɔ 14 heures tɛmɛnen kɔ n'i y'a ye maa maa la jarime den don a y'a jalo cɛ ka dumuni kɛ kuma la dumuni ka mɔ a mɔ kuma na wa a ka se ka dun fana min diri ma e k'o k'a la bani a bɛ dun o min diri ma o k'a la a bɛ dun mais muso dɔw tɛ se tobili la fiyewu n'i y'a to sigilen i b'a fɔ duware ye i ɲɛ b'i yɛrɛ fa bɛɛ la to na la i bɛ to su na la a tɛ bɔra foyi ni kiri do yɛrɛ o y'a tɔ bɛ cɛ de ni ye nabɔ kiri kan ko arantel ko a ba an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kiri de et puis hali filabulu u ka lori bulu ni ko ne tɛ fɛn bɛ jigin ko dudu bɛ ɲɔgɔn ɲininka ko ne ko téléphone ko jɔn bɛ bala n'a fɔra ko minɛ fɛn kɛra e ko ja ko kɔnɔ fa ayi judow bɛ taa cɛgɛ ni cɛgɛ san mɔgɔ mɔgɔ gɔkɛ don la ko to tɛ sɔrɔ ka dun walima k'a tɛ se ka dun ne goya fɛ k'a firi tɔnikɛla nka duba kɔnɔna na cɛgɛ ni cɛgɛ bɛ marché dɛ makɔrɔni bɛ marché sɔ bɛ marché buuro bɛ marché kafe bɛ marché n'o ma kɛ kɔn bɛ fa dɔw kɛmɛ k'u bolo tile kɔnɔ sabu ne tɛ den n'an tɛ k'o kɛ tobili la n'a ma diya a ye bɔ a la o bɛɛ ye muso kɔnɔna jugu ye o yɛrɛ tɛ den sɔrɔ yɛrɛ tɛ den sɔrɔ bala n'o ye den sɔrɔ a b'a tile n'a ye tile den bɛ kɛ ka taa la mɔgɔ o mɔgɔ ma hinɛ wale tɔgɔ la ala k'an ta la ala k'an sɔn o a sabanan la femme ne doit pas sortir sans l'accord de son mari c'est-à-dire sans l'autorisation de son mari muso man ka bɔ kɛnɛma fiyewu fo cɛ ka jigin
ni sama jadi masuk semua kita belum boleh memang aku musuh aku aku mau jual demi lah ani power jenis apa tu ni kalau be ani sama jenis muka baru be entah ni Arabani Jumani Sibirani masih mereka kira-kira Rasulullah SAW aku hal ini fafatura ni kamu kanisi ni seka ni bicara na kira ni fashuga je musuh menggabung dengan kita kamu yang tahu ya aku hal ini fashuga berku jamu ni fama ko gali jamu eche idanga de ibna de mi wulu ko bugu la wallahi ni bugu eche ngare ma muso manga bokkene mani jamu kana ma dum ala bugu ni ngi fo je ka gedi ma lele mi di suzu ngare papa no ko no baba tondo mi ta suguru sabuti la kana hayya baba fota ke Namu kodu. Isi bukila. Aramu do slamasta. Aramu do. Ibe. Oh ni chegwa jiledu. Ina fa tara norla. Misalla. Wanjala. Tara norla misalla. Namu to ko ni waju. Ay waju. Mama to ko ni waju. Ni ke tara norla. Utma ireba do ibisi ka kayoro munna no bi beisham namudo ay bodona abona be bodona abona ka bonga chatar mo rangara tani bila kana tin juro kana tiubi kadi ndio maswanga dino mo misalla ibado kadi ke mani ke bodon ne chete andara bisira andara amon na tili ibado chete iche biyo kadi ke bodon to ke me ibado ka wigato kata ganda mfike duwara la jahiliya ni zichi duwara la ni tabe ita tije nayi bara to kai tuta su hayya non mzo bi bodi boni boran ka gende labe la do si labe ni Allahu akbar mare ka fi lagi ni janno kon ki pulu shi tasma kon mele ko bi ga bi dafa tabi ko fla Allahu akbar labe Allah muso nebe ni de tawri yoro la de i fabi tewa i je jedi mo wa illa be ayya sef labe gemi Allah ayya ngare muso nare jugi nga parke min ko le abe min ko le ayya dawari isra ju ni bara yoro ajana ni naniya ay parko ngara ka ko ayyo mandai illa be gingi kisla Allahu akbar mare hayya chaman je gingi la chaman gingi ina di chaman je gingi la hayya fina ka ko do gingi ko ba ko ba do wala te de ke jabi ni ko ko yera ko hayya musuh Islamnya jadi orang ni ada. Woi sudah beli. Wallahi itu. Ini bapa. Sekarang. Sekarang bu. Allah dia wajib anda. Awak sana kau ke? Kau mesti ni kau labai. Kau ini siapa kau ni siapa kau ni. Kerja siapa masalah. Oh masih ni beri mula beri. Oh. Amare. Oui, à Savanaï. Non, en Adina, quand la femme doit respecter l'honnêteté de son mari et garder ses biens. Là, avant vous autres, à tête de médecin, on va faire un peu de tiens. Vous autres, à tête de médecin, on va faire un peu de tiens. Allah jaye jaye jonni muganaye mumanaye jaye jonni abi sigida mina aka ko be chugodi ni muga malibu ni muga obi be aka korota ni aka saworota me be ba do ya me kabi musa sira ka ji ne ya do da mula musa ni ma tuti nyoma me kabaye ki atu furu ka do mo do bi kala la kare ko wallahi अब फोके मत कर देता हाँ वाह
di bolu refleji nam toro ko te bolu fe nga maru bu fo ma tabi shon na du ko do mo Allah abi ko ki bolu da bice kira l'honnêteté aka ho na nam wallahi yoke ki jaga ka maral ka tabna tun nam kana na lula kana dula Allah som muso du gardien ke muso du ko la ci bay ay ga lula nam muso du gardien do na nga de jere do muso ko ko tala ni mo tala na yi baye ala ka mi so oye asabana ye anani na ye ama aduruna nam o de la femme doit accompagner son mari avec des convictions et l'accueillir à son retour avec beaucoup de plaisir. Muso kan ka nisɔndiya c'est-à-dire muso kan ka taa cɛ bilasira ni dugawu ye ka nisɔndiya ka boli k'a kunbɛn ka bɛrɛ bɛrɛ k'a défilé ka jigin so kɔnɔ o tɛ muso ko dɛ ayi i b'a sigilen a turulen to chaise kɔnɔ ko n bɛ fɛ ka taa dugu kɔnɔ a b'i sigi ko k'an b'u fo i ye kan min kɛ dɔrɔn ko k'an b'u fo kɔnɔ t'i la kalo kɔnɔntɔn walahi numu b'i la k'an b'u fo i bolo tɛ kɔrɔ la i bolo tɛ tulu la n'i bɛ baaraba dɔ la baara dɔw bɛ yen jɛbi k'i ma olu mais k'i sigilen to chaise kɔnɔ cɛ b'a bɛ taa dugu kɔnɔ k'an b'u fo bon quand il faut regarder k'a y'a jago ko ni foli da k'a y'i jago k'a y'o sɔrɔ n'o tɛ a tɛ foli da dɛ an ka muso tɛ sɔn k'an kunbɛn ni nin dɛ kabini moto kun mana bɔ dɔrɔn ko nin nani a bɛ kungo ta dɛ ko nin y'a nalen tuguni o tɛ a kɛra k'i tɔɔrɔ i ka to kɛ o tɛ e nana tɔɔrɔ dɛ e bɛ kɛlɛ tuguni bɛɛ y'a nalen tuguni ala ka mi sɔrɔ k'a kunbɛn ni nisɔndiya ye k'a bɛrɛ bɛrɛ ka ji d'a ma ka sɔrɔ d'a ma ka sɔrɔ bɔ a sen la ka na ni musɔrɔ ye k'a ɲɛda jɔsi a kɛra tigɛ ta dɛ ni mɔgɔ bɛɛ ka kɛrɛ kɔnɔ baasi tɛ kɔni i nisɔndiyalen fari foni ɲɔgɔn da tɛ sɔn dɛ hali ni musow bɛ yɛlɛ la fila saba naani n'u y'i mankan mɛn u ɲɛ kun a ye kabiri sɔrɔ min kɔnɔ f'a ka bi yɛlɛ la ala b'a dama ala k'an ne sɔrɔ silamɛw waati min dira ma waati banna dɛ wala dama ban an k'a tugutugu ɲɔgɔn na an k'a fɔ ten nin y'a joli n'a ye nin y'a duuru n'a ye amma a wɔɔrɔnan la femme doit aider son mari en cas de souffrance sans se vanter muso kan ka cɛ dɛmɛ ni cɛ dɛsɛra a kana wasa kunna o t'anw dɔw ko dɛ n'u y'i dɛmɛ i kelen o kelen n'i na muso wɛrɛ furu sabakɔrɔ ye fiti wale nin ye bi ye dɛ n'o tɛ hali e ka furukiya ne y'o bɛɛ tigɛ la yan ne tun b'o bɛɛ bolo de e cɛ ye fiti wale walayi a k'i san التكبير ما التكبير لا إله إلا الله صلى الله تعالى وسلم تبقى مسؤول مسؤول والله على كم سعود على كم سعود آمين كم مسؤول الشيء من أكل وضعه أولا n'oblige pas à faire un deuxième don il n'a pas trouvé. Kana bila fɛn fɛn min tɛ taa ye. Kana fɛn ɲina fɛn fɛn min tɛ taa ye. An ka musow ko cogo la dɛ. Ko n'i bila fɛn na min tɛ taa ye fa ye. Min sɔrɔ ka bon. Dilan de tigɛ la. Ni baliko ko. Ni bawo ni seli ko. Kalandenw ni a denw n'a kɔɲɔw a n'a fɛn. Ala k'an sɔrɔ. Amma a shekina ko bɛ yi tɛ fara ko tɛ fara a mansaw k'i mansaw ye a fa k'i fa ye a fa k'i ba ye i b'u bɛrɛ bɛrɛ k'u bɛrɛ an b'u jaabi bonya o minɛ kɛ ma a kɔnɔntɔn la femme doit être toujours faite par rapport aux besoins sexuels a ko muso ka nin labɛn a furu kafoɲɔgɔnya kɔnɔ a nisɔndiyalen fari fununen labɛn o ye furu kunbɛnba ye muso k'i labɛn muso dɔw ye nkalon tigɛ u cɛw ye k'u bɛ laada la tile bi saba cogo dɔ b'a la jaa u ni kɛnɛyakɛla bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ kɛrɛfɛ la ala ka tiɲɛ
Ama Atana, no ya labai. La femme doit faire des bénédictions pour son mari. Si elle est musulmane. Dans les cas contraires, elle prie Dieu pour qu'il puisse être musulman. Muso ka dugawu kɛ cɛ ye diɲɛ dogo don a seli o seli ka dugawu kɛ cɛ ye belebele ala ka hɛrɛ k'a ye ni silamɛ ni silamɛ tɛ n'i ka dugawu k'a ye ko ala a kɛ silamɛ ye ala a kɛ silamɛ ye ko wajibi y'i kan belebele muso ye siɲɛ joli joli don e bɛ wele bila k'an ka dugawu k'i cɛ ye a ka silamɛya ko la hakɛ b'o la wali e yɛrɛ bɛ ka dugawu kɛ kɔni a ye dugawu k'a cɛ ye ni silamɛw don ni silamɛw tɛ dugawu kɛ ala ka ne silamɛ ala k'a kan na dugawu ko la alhamdulillah waati min kun dira ma an balimamuso seyidi n'o ye seyidati fatumata sangare ka baro kɔnɔna na waati banna n'a diyara ala ye dugu de b'an na sisan n'o ye mura ni sɔgɔsɔgɔ ye an baden dɔw ko mura ni sɔgɔsɔgɔ dɔw ko a fɔra ye sɛ najima ye dɔw ko a ye ko kami najima don nka an t'a dɔn min yɛrɛ ye wulibali ye ni hadisa fila in na n'a y'a sɔrɔ ni min ye wulibali ye sa n ka kuma di an badenw ma u ko wulibali d'an ma n'a y'a sɔrɔ mura fura n'a y'a sɔrɔ ko sɛ najima de don ka foroto k'a la wali ni kami de don wali n'a y'a sɔrɔ ni saga yɛrɛ de don o tuma an t'a dɔn min don ala sɔrɔ k'a sago ala sɔrɔ ni ka sɔrɔ rasulilayi salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh siri parce que a k'a dɔn an ka fatiya ninnu na an ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ an ye dugu dɔ kɛ dugu jan dɛ dugu tɔgɔ ye Korodugu kɛra o dugu ne ko n ko an kana siri n ka fatiya ta muso dɔ bɛ yan den bɛ san saba bɔ a bɛ dugu ma a ma deli ka jɔ jago ka taa ma ale nana siri o kɛnɛ kan wajuli kɛra an fɛ wajuli banna dugu jara den wulila ka taa ma kɛra a ma tɛmɛ dɛ a tɔmɔ na yɛrɛ o yɔrɔ bɛɛ o nana nin den kana yɛlɛ ko karamɔgɔ ko den filɛ k'a ɲɛ fɔ donc fatiha ninnu tatɔ an ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ala ka ne sɔrɔ kana jɔ kɛnɛ la dɛ i t'a fɔ ala k'an taw bila ala k'an sago d'a ma minnu ye dugawu ɲini ala k'an n'u dɛmɛ an ka jamana ala k'a basigi ka kɔrɔta ka jidi ala k'a taga an balimamuso ye dugawu ɲini a ka kungo min na ala k'a ɲɛnabɔ ala k'a ka sago ye an balimamuso wɛrɛ fana bɛ dugawu ɲini a den ka taamako la ala k'a taama sini ala k'a taama sini an balimamuso wɛrɛ bɛ fana o dugawu ɲini fana a ka furuko la ala k'a nɔgɔya ala k'a ka sago ye ala k'a ka sago ye ala k'a ka sago ye an bɛ sira fɛn o fɛn ye diɲɛ ala k'an kisi a ma ala ye ala k'a taa ɲɛfɛ dun ala k'a jiri sallallahu alaihi wa sallam fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين.